aw minnu sɔgɔlemana ni waati in na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ araba la soɲɛ kalo tile 17 san 2020 bakuruba la an bɛna kunnafoni minnu walawala aw ye olu de filɛ nin jamana politiko kunkanko kana se kɔriko kibaruyaw ma y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. Ka ɲɛsini politiko fɔɲɔgɔnkɔ madalu ye halisa jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita y'a laɲini ko dankasiri kalanko gɛlɛyaw la ni sariya sen 39 waleyali nin kɛra lajɛ balalen senfɛ min kɛra an ka lajɛ kɛba la ni o ye CCB ye kunu tarata juin kalo tile 16 san 2020 nin kɛnɛ in kan maa caman kun bɛ jamanakuntigi ale ye laseli caman kɛ ko ni Ala sɔnna gouvernement kura sigi min ni o baaraw bɛ sen na ko nin tɛna kɛ mɔgɔ falen dɔrɔn ye ko nin bɛna kɛ ka maaw don minnu n'u haminako ye jamana ka taaɲɛ ye minnu bɛ jamanadenw lamɛn ka u ka hɛrɛ baara o waleya kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛba min kɛra an ka jamana kɔnɔ décembre kalo tɛmɛnen n'o ye san 2019 ye o hakilinaw k'olu o baaraw bɛɛ lajɛlen waleya jamanakuntigi ka fɔ la ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen dama ka kan hɛrɛ la ko o siratigɛ la fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ ale ka se kan k'ale bɛna o baaraw waleya i n'a fɔ basigi adamadenya yiriwali fo ka taa se politikow ma ani mara cɛbɔliw jamanakuntigi ko min ni o ye lakana kibaruyaw ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan a ko fana ko min ni o y'a yɛrɛ dɔgɔkɛ ko Sumayila Sise a ko nin waati in na kibaruya minnu ni o sera ale ma ko baasi tɛ a la ko ni Ala sɔnna fɛn o fɛn n'o bɛ jamana ka se la k'o bɛna kɛ walasa a bɛ segin ni ka na a ka denbaya kɔnɔ cogoya min na teliya la. Kɔriko kibaruyaw la an b'a yira aw la ko kunu an ka wasaden bulon ɲɛma n'o ye Musa Timini ale ni kɔriko jaratigɛba jɛkulu olu ye lasigili kɛ min bɛ tali kɛ kɔri gɛlɛyaw kan nin waati in na nin kɛnɛ in kan min ye CSCPC kana se CMDT ma fo APCAM ni tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan u ni Musa Timini n'o y'an ka lasigiden bulon ɲɛma ye u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ min bɛ tali kɛ kɔri sɔngɔko kan nin waati in na laseli senfɛ u y'a yira ko u ni minisiri ɲɛma ka ɲɔgɔn yew senfɛ kɔri sɔngɔko la minisiri ɲɛma ni o ye Dr Bubu Sise k'ale ye sefawari miliyari 35 k'o kɛ dɛmɛ ye ka se kɔri sɔngɔko ma o siratigɛ la ko kɔri kilo 1 o sɔngɔ nana dalasi 50 la nka u ka fɔ la ko nin ma kɛ hali bi sɛnɛkɛlaw sago ye ka d'a kan u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko kɔri ka sɔngɔ kɔrɔ sɔrɔ n'o ye dalasi 55 ye ko ka se angɛrɛ fɛnɛ ma ale fɛnɛ ka feere a sɔngɔkɔrɔ la n'o ye dalasi 2200 ye ko u b'a yira ko kɔri jɔyɔrɔba bɛ jamana in sɔrɔko la ko min ni o y'a sɔngɔko ye o kɛlen bɛ ka sɛnɛkɛla caman muruti ɲina k'u ban ka kɔri sɛnɛ ɲinan kɔri campagne na k'u b'a ɲini an ka lasigi bulon ɲɛma fɛ n'o ye Musa Timini ye k'a ka nin kumaɲɔgɔnya in lase jamana faamaw ma walasa laɲini o ye min ye n'o ye kɔri sɔngɔko ye o ka na dalasi 55 la. Ni kɔriko kibaruya bɛ dansiri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira u la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni ANCD ani AMAP ka bolodi ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.